Ok. Ok. Salam alaikum, an balima maliyɛnw. An b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila Jules Chercheur. K'a ɲini aw fɛ a ka nin video a ka a partager kojugu, n bɛna révélation baden de kɛ. Kumaba camanba de bɛna bɔ n da bi, n bɛna gundo baden de waraka an bɛ yɔrɔ min na sisan. Titiri fila b'an bolo. Titiri fɔlɔ, Alassane a bɛ ka Assimi menacer. Alassane bɛ ka Mali menacer. Menace sugu jumɛn don? Mali ka kan ka mun kɛ an bɛna ka na an da don o la. Filanan na, ko ba dɔ kɛra, ko belebeleba dɔ, n'o ye Ivoire dɔnkilidala muso dɔ, Aisha Kone na an ba don, k'a ye fasada Assimi na. An bɛna ka na an da don o la, nin ye koba ye dɛ. Nin ye ko belebeleba de ye, o de la a bɛ titiri la. An bɛna développer. Assimi kan ka Aisha Kone wele ka na Mali la 22 septembre la, a kana dɔnkili da a ɲɛna. Nin ye ko belebeleba de ye, n bɛna an da don o la kun jumɛn na, o kan ka kɛ. Wa an bɛna demander Assimi k'o kɛ. Assimi kan ka Aisha Kone rencontrer, an bɛna an da don o la. Donc a ye partage de fanga bonya pour que n ka sujet développer, parce que an ka page signalelen don, a yɛrɛ bɛ a kalama. Donc a ye kɛr caya ka partage bonya, a ye kɛr caya a bila page Facebook, groupe Facebook caman na, ka bila groupe WhatsApp la, pour que u kana se ka an ka video signaler fasoden jugu. Opposition na mɔgɔ minnu bɛ Côte d'Ivoire, kɔnɔbolo bɛ sɔn ka caman minɛ, caman bɛ ka commencer ka trembler. Bana bɛ ka dɔw minɛ Côte d'Ivoire ye, Mali opposant minnu bɛ. An ni yɔrɔ la an b'an ka belebele fo Cheikh Tiami Aidara kabako fura tigi, kan ko man tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan. Ne yɛrɛ bɛ actuellement Cheikh Tiami ka furaw kan. Serifukɛ ka furaw a bɛ bana baden furakɛ, tension, diabète, furudimi, rein dimi. Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. O tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo n'o ye Cheikh Lassana Kanɛ, belebele dalen bɛ Segu. Wallahi dɔnnibaga ka kuma man ca. Dɔnnibagaw u dɔgɔyara Mali la mais u ma ban. Lassana Kanɛ ka foli bɛ yan. A ye min kɛ i bɛ k'a ka tagali la a ma dogo mɔgɔ la. Wa n dalen b'a la an ka autorités n'u bɛ ko o ko kɛ tant que u b'u sara Lassana Kanɛ la, ko k'u sɔrɔ a bɛ bari na dɛ. I n'a fɔ karamɔgɔ caman bɛ o cogo kelen na. Buye Aidara ninnu b'o la, Ousmane Chérif Madane Aidara ninnu, ka se Sufi Bilal ninnu ma, o n'a ɲɔgɔnna karamɔgɔ caman, ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw fo, an bɛ minnu ye su ni tile dugawu la, ka Segu autorité morale fo, Segu jelikuntigi Tijani Koyita a ka foli bɛ yan, ka Segu Abouakar fo n'o ye Cheikh Lassana Kanɛ ka mukadam belebele dɔ ye, a n'a ka Cheikh Sikaso, ninnu bɛɛ folen don. Tonton Ivan ale folen don fo yan fo Espagne. Donc a ye partage a caya kojugu, est-ce que vous voyez, ka Segu Tunkara ni Damangele ninnu fo, a Docteur Alaye Bokoum, a ye Jo Bala ninnu, a n'a ɲɔgɔnna caman o ka ca. Donc an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la san. I b'a kalama Ivoire sɔrɔdasiw minnu bɛ Mali la, n'u kun nana ka na Mali déstabiliser, ni Ivoire y'i sen don k'i bolo don ko k'u bila, a daminɛ ko k'u bila sans délai, ko k'u bila nɔgɔn na, u nana k'an ka kɛ fi sabililahi Ala kama, k'an ka u bila. U y'a kɛ bagabaga ye ka na Ala kama deli la. O m'u bɔ, Assimi ye mɔgɔ 3 bila, an hinɛn'u la ka mɔgɔ 3 bila ka taa. O mɔgɔ 3 yɛrɛ tun tɛ sarasi ye, n'o ye muso 3 ye. Mais an nana ka na bɔ min kalama, Assimi y'i jɔ a ka cɛya jɔyɔrɔ la, parce que Côte d'Ivoire de bɛ ka Mali déstabiliser. Assimi ko ko pour que ça Ivoirien ninnu bɛ bila, il faut que Côte d'Ivoire ka Mali déstabiliser dabila. Côte d'Ivoire ka fara ka kɛ dogotu ye, dogotu minnu Mali opposant, Mali jugu, mɔgɔ minnu bɛ Mali firi, mɔgɔ minnu ye Mali suɲɛ, olu bɛ ka taa u dogo Côte d'Ivoire. Alassane bɛ ka dɛmɛ sugu bɛɛ ta k'a las'u ma pour que u ka Mali déstabiliser. Mali ko de ka dabila, ko Alassane ko ne ma ko gɛlɛn fɔ ye dɛ. A ka soldat minnu bɛ u ye infraction de kɛ an fɛ yan. N'i bɛ fɛ u ka bila, an ka kiri mana tila ka baara la, Malien minnu bɛ yen n'u fana ye infraction kɛ,
n'u bɛ dogole bɛ e fɛ ko Alassane olu di a ma mɔgɔ minnu bolila ka Mali wari dun ka boli ka t'i da Côte d'Ivoire ko Alassane u di a ma an bɛ Ivoire sɔrɔsiw di ma mankan nege t'an na cɛbakɔrɔ ka kuma man ca Asimi ka kuma man ca ko mankan nege t'an na a b'a dɔn Alassane ye min fɔ a Malidenw a ye nin yɔrɔ partager Alassane ko ale mago tɛ Ivoire soldaw ni na ko Ivoire soldaw Alassane Dramane Ouattara ko Ivoire soldaw u t'ale bolo da la Alassane Dramane Ouattara ko Ivoire soldaw a tɛ ka u jate kun jumɛn na a t'u jate parce que Alassane y'i kanto ko ale tɛ ko Mali ye min demandé Malien minnu bɛ Côte d'Ivoire ko Mali a demandé k'olu minnu di ka na Alassane ko k'ale t'o di Alassane ko Malien minnu ye Mali déstabiliser ka Mali nafolo suɲɛ n'u bɛ Côte d'Ivoire Alassane ko k'ale tɛ u di Mali ma k'u bɛ yen ale bɛ ka u lakana ale bɛ k'u bɛrɛbɛrɛ ale bɛ ka hinɛ ni dɛmɛ lase u ma o b'a yira k'a fɔ Alassane mago t'a ka soldaw la fɛn o fɛn mana Alassane ka sarasiw sɔrɔ o b'a yira ani foyi man ka Alassane ma o b'a yira Alassane en tant que Ivoirien ale bɛ ka Ivoire Côte d'Ivoire a ye nin lamɛn a bɛ ka Côte d'Ivoire est-ce que y'a faamu Côte d'Ivoire denw minnu n'u minɛla u ka finitigiw ale bɛ ka Maliens wusa ni o ye Mali étranger dɛ a bɛ ka o wusa ni Côte d'Ivoire denw ye parce que Maliens minnu bɛ yen Ivoiriens tɛ nationalité t'u bolo u ma nationalité ivoirienne sɔrɔ u ka bien tɛ Côte d'Ivoire ni e y'i banquet t'o di Mali ma alors que u ye kojugu kɛ Mali la sigiɲɔgɔnya bɛ ni Mali cɛ ni e y'i ban cɛya la k'e t'o di Mali ma c'est que i ka soldaw ka vie o tɛ foyi ye e bolo c'est que u ka soldaw bɛ kaso min na Alassane yɛrɛ de ka kaso don dɛ u ka soldaw bɛ degun min na Mali la Alassane ka degun don dɛ so filɛ kɛnɛ filɛ an ma dɔwɛrɛ ɲini i fɛ an ko i ma Alassane mɔgɔ minnu bɛ ka Mali déstabiliser an ka opposant minnu bɛ yen k'i ka o di an ma Alassane ma sɔn Alassane ye conseil de défense de kɛ bi conseil de défense a n'a ka sarasiw de ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ conseil de défense ye sarasiw de ye est-ce que y'a faamu a ye conseil de défense de kɛ o situation na sarasiw ka situation na o conseil de défense la a ye mun ni mun fɔ an bɛna ka na an da don conseil de défense la a ye min ni min fɔ ka da aw tulo kan conseil de défense la Alassane y'i kanto ko Mali ale ka sarasiw minɛ ko mercenaires don ko en réalité ko sarasi ninnu k'u ti mercenaires ye k'u nana ONU ka sariya cadre de kɔnɔna la ko Mali binna olu kan ko ka nkalon d'u la k'u ka sarasiw minɛ ko mercenaires don ko mais en réalité ko mercenaires tɛ k'an binna u kan u ka communiqué la tuguni a seginna tuguni a kun ye yafa deli an fɛ n'a hakili b'a la u ka mɔgɔ dɔw bɔra ka yafa deli k'u jo t'a la ko sarasiw nacogo ma ɲa Alassane seginna tuguni cɛya kan fɔ la kumaba fɔ la Alassane y'i kanto ko Mali ka ale ka soldaw bila ko sans délai ko Mali k'u bila sans tuguni a nɔgɔni na ko Mali ma olu ka soldaw bila ko da bɛ Mali ye sunɔgɔta yɛrɛ ko bɛ bɔ a la ko n'an m'u ka sarasiw bila ko bɛ bɔ a la Alassane u ye conseil de défense kɛ u ye min fɔ ko n'an m'u ka sarasiw bila ko bɛ bɔ a la o de senfɛ i b'a ye tuguni u ye mun fɔ Alassane ko k'ale ye mɔgɔ ci CEDEAO ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Embalo ye ko ka mɔgɔ ci Macky Sall ma n'o ye CEDEAO ɲɛmɔgɔba ye ko ka mɔgɔ ci Damiba ma k'ale ye mɔgɔ ci Guinée président ma an ɲɛ bɛ Assimi Malomaɲɔgɔn k'a ye lettre dɔ ci tuguni Fort Yassimé ma Assimi bɛ maloya a bɛ sanmɛ mɔgɔ ma i b'a kalama Alassane donna nin bɛɛ kan k'u bɛɛ ka kuma Assimi fɛ u bɛɛ ka Assimi deli soldaw bɛ se ka bila cogo min na n tɛ n dɔgɔya o la Assimi ye cɛbakɔrɔ ye parce que u bɛ ka mɔgɔ minnu bila ka pression k'a kan i malomaɲɔgɔnw i teriw mɔgɔ minnu ka ko ka bɔ i bolo ka olu bila k'i deli n tɛ n dɔgɔya o la bɛɛ tɛ se o pression kɔrɔ dɛ mais Assimi bɛ ka pression tenir a bɛ ka pression supporter a bɛ ka pression a bɛ ka se a gestion na Assimi est-ce que y'a faamu Alassane ko k'a tɛ da o ma k'a bɛna CEDEAO bɛɛ lawuli ka CEDEAO su k'a bila Mali la nin yɔrɔ de la an b'a dɔn k'a fɔ ko ja CEDEAO manipulelen don nin yɔrɔ de la an b'a dɔn k'a fɔ CEDEAO téléguidelen don wagati jan Côte d'Ivoire fɛ ni a téléguidera Côte d'Ivoire fɛ Côte d'Ivoire ninnu bɛ jɔn bolo o ye Macron de sisan Alassane bɛ fɛ de ka CEDEAO su k'a bila Mali la CEDEAO ka Mali sanctionner ko ale bɛna demander CEDEAO ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛ Ivoire soldaw ka situation kan
Ivoire soldat minnu minɛlen bɛ Mali la ko CEDEAO ka sigi kɛ o kama ko CEDEAO bɛɛ ka wuli Mali kama ko se fɛn fɛn b'ale bɛ yen k'ale bɛna o se kɛ est-ce qu'il y'a faamu ko pour que a ka saraso minnu bɛ Mali la k'u bɛ se ka bila partout les moyens k'a bɛna se sugu bɛɛ kɛ an ko nin yɔrɔ de la jaja Assimi ma filɛ a ka calcul la an bɛ kuma fɔ ko Mali bɛ ka déstabiliser yɔrɔ o yɔrɔ la janfa fɛn fɛn bɛ ka siri Mali kama a bɛɛ bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire de Alassane ne bɛ ka janfa ninnu bɛɛ planifier ka président dɔ sigi dɔ de y'i kanto Mali la et disons dɔ de y'i kanto Côte d'Ivoire k'ale ye Mali président ye ka kɛ jamana dɔ président ye 3 secondes kɔnɔna la seconde 3 ka kɛ jamana dɔ président ye est-ce qu'il y'a faamu a kɛra Côte d'Ivoire de Ibrahim Aïna Kamara le président de 3 secondes a kɛra Côte d'Ivoire de a y'a ka déclaration kɛ ko ale tɛ Assimi reconnu ko à partir de cet instant k'ale kɛra Mali président ye o kɛra Côte d'Ivoire Alassane ma fɛn b'o la Alassane kun ko k'ale bɛ k'o cɛ ɲini o cɛ bolila ka taa Faransi an y'a ka image ye Faransi Alassane ma cɛ minɛ k'a di Mali ma a ma cɛ minɛ k'a di Assimi ma aw ni Ala cɛ jamana min b'o o k'i la i bɛ se ka i sigi ka o jamana lajɛ o k'i ka jamana déstabiliser aw yɛrɛ ni Ala ni kira cɛ o tɛmɛlen tuguni a ma ban n'i y'a ta k'a lajɛ Mali politicien dɔw an ka kiri wililen u kunna u ye lahaw ka miliyariw de dun problème fɛn fɛn tun bɛ Mali armée da la minɛntanya fɛn fɛn tun bɛ Mali armée da la minnu y'an ka armée ka wari suɲɛ olu caman de bolila ka taa Côte d'Ivoire u n'an ka warimugu de taara ka taa investissement kɛ Côte d'Ivoire aw b'a kalama gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Mali kan fanga bintɔ i bɛ ka bintɔ u y'u teliya de ka miliyariw de kɛ ɲɔgɔn kan bɔrɛ kɔnɔ valiziw kɔnɔ ka transfertw kɛ banque la ka bɔ n'an ka wari ye lahaw ta wari beaucoup de milliards ka bɔ n'a ye ka taa n'a ye Côte d'Ivoire olu logilen bɛ Alassane fɛ yen u bɛ dɔ di Alassane ma u bɛ dɔ bila Alassane ka banque la Alassane ka jamana bɛ k'u ka wari la tourner u bɛ ka impôt sara yen alors que Mali bɛ galère kɔnɔ Mali bɛ alors que halisa anw bɛ ka armement ɲini anw bɛ ka armement san musaka ko problème b'anw na anw bɛ ka musaka ɲini an b'an ka armement sɔrɔ cogo min na au même moment ninnu bɛɛ bɛ Côte d'Ivoire o de senfɛ Alassane ma da o déstabilisation ma a bɛ tila ka sarasiw ci an ma des forces spéciales cɛ minnu a cɛ kelen kelen bɛ se ka cɛ 100 faga a cɛ kelen kelen u bɛ se k'u to a 45 km n'u ye kisɛ sigi ten kan u t'i jɛ avec des armes de guerre ka olu bila ka na an ka aéroport la an Mali nima yɔrɔ Russie bɛna minɛn di an ma yɔrɔ min na an ka avion tonnen bɛ yɔrɔ min na ka olu bila ka na ko olu ka tila k'a fɔ k'olu ye civil ye ni dɔ ko dɔ ye chauffeur ye dɔ ye maçon ye aw ni Ala cɛ o bɛ se ka kɛ ko Mali k'i sigi k'o lajɛ ko Assimi ka o ko nɔgɔya ko Assimi ma contrepartie demandé alors que Ivoire ŋaniya yera bi la ko tɛ o tɛ se ka kɛ o de la Assimi bɛ ka taa ni sira min ye a bɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la a bɛ ka taa ni sira min ye crise in tɛ se ka gérer ni nin sira tɛ walahi a tɛ se ka gestion t'a la o de la an bɛ kuma dɔ f'i ye ni Assimi tɛ i ye civil fɛn fɛn sigi Mali président la an bɛ wagati min na k'a ka nin pression tenir ni Ala ma jan kɛ don dɔ a bɛ boli kalama na ko Maliyɛnw k'a ka fanga minɛ ko ne tɛ se n dɛsɛra Assimi bɛ ka nin baara min kɛ ani Choguel n'i ye nin politicien fɛn fɛn bila a baara la a bɛɛ n'Ala cɛ u bɛ démissionner n'u ma démissionner u bɛ kɛ Faransi ka jɔ ye saraka yɛrɛ t'a la quoi cɛ o cɛ n'i ye nin sira ta i bɛ jɛ i ka carrière kɔ carrière internationale i bɛ jɛ o kɔ n'i ye nin sira ta est-ce que i y'a faamu i bɛ jɛ restaurant taga kɔ hôtel taga kɔ i bɛ jɛ gɛrɛn tagaw kɔ est-ce que i b'a faamu i bɛ jɛ voyage kɔ les voyages à l'étranger i bɛ jɛ o kɔ bi Assimi n'i y'a ta k'a lajɛ Kuluba ale ni Kati o yɔrɔ o dɔrɔn de y'a taga yɔrɔ ye a tɛ se ka voyager a tɛ se ka taa sagona yɔrɔ la a bɛ ka o sacrifice bɛɛ kɛ par amour pour le Mali donc o de senfɛ ne bɛ min fɔ Maliyɛnw ye aw hakili sigi an ka to président kɔ nin situation gestion na foyi tɛ bɔ a la o tɛmɛlen kɔ an y'a ye an balimamuso Ayisa Kone an ba an y'a ye k'a fɔ k'i to Côte d'Ivoire Mali ni Côte d'Ivoire cɛla gɛlɛya la Ayisa Kone de ye fasa da Assimi na ko farafinna jigi ye Assimi ye farafinna leader ye Assimi ye farafinna ka bɔ tubabuw ka jɔnmaya ma est-ce que y'a faamu k'a daminɛla Assimi de la an bɛ wagati min na ko Assimi de bɛ se ka Afrique bɛɛ bɔ tubabuw bolo Ayisa Kone y'o dɔnkili da an bɛ contexte min na ani Côte d'Ivoire cɛla ka gɛlɛ ka se gɛlɛya ma cogo min na ka nin dɔnkili da ka nin fasa da Assimi na cɛ i b'a kalama ko nin ye courage exceptionnel le ne ma deli ka nin ye c'est énorme
ni ay koba de kɛ ay juru de do Mali la an ka juru sara est-ce y'a faamu Aisha Kone ni koba min kɛ Aisha Kone mérite ama wagati min na Assimi ka invitation ci ama ka wele kuluba ka décorer ka nationalité malienne di ama ka hommage militaire kɛ aye ni bara min kɛ ça c'est énorme aye Mali ka promotion min kɛ ka Assimi ka promotion min kɛ sari dante ni na se ka qualifier se ka comparer diɲɛ fɛn fo la sara de tɛ se ka sɔrɔ Mali bɛ se ka mun de kɛ sa Assimi ka Aisha Kone wele 22 septembre min mena ka invité Mali la n'a nana ani boya min ka kan ko boya ka o kɛ aye a kana dɔnkili in da an tilalen défilé la a kana ka dɔnkili in da ka dɔnkili est-ce qu'il y'a faamu k'a da malidenw ɲɛna k'a da Assimi yɛrɛ ɲɛna Assimi ka nationalité ta k'a d'a ma k'a décorer est-ce qu'il y'a faamu k'a mabaya an bɛ wagati min na parce que c'est énorme a bɛ ka pression min subi a ka jamana kɔnɔna la Ala kelen de b'a dɔn Ala kana pression bila aw ni ne si kan Aisha Kone mun ye dɔnkili mɛn don min na dɔnkili yɛrɛ tɛ dɛ a ye kariya ni courage min sɔrɔ o de ye ne ɲɛji labɔ est-ce qu'il y'a faamu a ye kariya min sɔrɔ a ye courage min sɔrɔ a bɛ fɛn de mériter sisan Assimi ka hommage kɛ pour que Aisha Kone kunna bɛ wolo Côte d'Ivoire pour que Ivoiriens bɛ se ka bonya ani bonya min ka kan Assimi ka wele kuluba a ye nin lase Assimi ma k'a wele k'a décorer ka tête à tête kɛ n'a ye ka tila k'a invité 22 septembre la a kana kani dɔnkili da a ma dɔnkili da Assimi na dɛ a ye dɔnkili da maliyɛnw de la a y'a da Mali de la n'i y'a mɛn Assimi jɔn de don Mali a ye dɔnkili in da peuple malien de la Assimi bɛ jɔn représenter bi Assimi représente le peuple malien dɔnkili ma da Assimi na a dara Mali de la Assimi fana k'a yira cɛ o cɛ ye i ye juru don Mali la Mali bɛ se juru sara de la juru donni o de ka gɛlɛn mais juru sarali an k'a yira an ka bɛ se juru sarali la Assimi ka ko kɛ Aisha Kone min fana bɛ lakali ne yɛrɛ Assimi ye walayi b'a dɔn ko ne b'u ka soldat damadɔ au moment où Alassane dɛsɛra a ye CEDEAO bila a dɛsɛra est-ce qu'il y'a faamu a ye Macky Sall ninnu bila a ye diɲɛ bɛɛ bila diɲɛ bɛɛ dɛsɛlen dɛ Aisha Kone kɛlen ka nin koba in kɛ dɛ walayi ne kɛra Assimi ye ne bɛ soldat damadɔ bila pour que ka Aisha Kone k'a remercier a ma dɔnkili da ko ka soldat bila dɛ mais Assimi ka ko kɛ a ye Ivoiriens yɛrɛ c'est à dire u k'a dɔn k'a ye baara min kɛ quoi il faut Ivoiriens sigilen ka maloya fo Ivoiriens sigilen ka samɛ quoi anw de kan ka Aisha Kone kunnawolo a ye nin acte min kɛ kunnawolo tɛ bɛɛ tɛ wariko ye dɛ kunnawolo tɛ wariko ye kunnawolo ye koba de an ka koba kɛ bi fɛn jumɛn de bɛ Ivoiriens nin kan n'u ka soldats ye Aisha Kone kelen ka nin min kɛ Assimi ka raison dɔ ɲini est-ce qu'il y'a faamu ka soldat damadɔ libérer Aisha Kone ka nin dɔnkili in kama n'o kɛra c'est à dire a bɛ fɔ ko Alassane dɛsɛra min na président bɛɛ dɛsɛra min na ko Aisha Kone y'o kɛ o bonya c'est à dire o bɛ Aisha Kone fa est-ce qu'il y'a faamu fo ka taa ka diɲɛlabɔ tɔ se parce que honneur min n'a banna président ye honneur min n'a banna diɲɛmɔgɔ ye honneur min est-ce qu'il y'a faamu n'a ma kɛ mɔgɔ ye ni Assimi fana honneur kɛ Aisha Kone ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a b'a tɔ kunnawolo Côte d'Ivoire est-ce qu'il y'a faamu a bɛ a to Aisha Kone a tɛ nimisa a ye wali ɲuman dɔ min kɛ sinon a kana imagine a bɛ ka critique min reçoit nin wagati mais a m'o critique si la ye ka dɔnkili da nin wagati la nin moment na ka Assimi tanu nin b'a yira a ye Assimi bila a y'a yira ko Assimi ye cɛ ye ka tɛmɛ Alassane kan est-ce que vous voyez nin b'a yira Assimi ye cɛ ye ka tɛmɛ Alassane kan Aisha Kone ka dɔnkili i b'a kalama k'a bɛ nin bɛɛ de yira an ka koba de kɛ Assimi ye Aisha Kone malien fɛn fɛn fana bɛ se ka Aisha Kone jansa ni fɛn o fɛn Mali kama par amour pour le Mali i k'a kɛ parce que dɔnkili tɛ dɛ a da wagati a dara contexte min na a dara gɛlɛya fila tasuma bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o jamanaden dɔ ka kariya ka Assimi fasa da ka Assimi fasa da o kɔrɔ de a ye Assimi kɛ cɛbakɔrɔ ye Assimi ye cɛ ye ka tɛmɛ ale yɛrɛ ka président kan cɛn tɛ dogo la o ni koba ka kan elle mérite beaucoup de choses walayi a bɛ fɛnba de mériter est-ce qu'il y'a faamu donc n ko n bɛ nin yɔrɔ kunkurunin ta k'a da n ka autorités kan u k'a lajɛ est-ce qu'il y'a faamu i m'a ye Ivoirien dɔw b'a la i ɲɛ tɛ Ivoirien dɔw b'a la ko Aisha Kone dɔnkili min da ko danga bɛ ka wuli a kɔ a k'a kɛ to ko c'est la malédiction sur elle o de la Assimi ka ko kɛ
Comme il me Aïcha connaît Kausa Ivoirien tobe quoi wallahi Asimi na sira ka ne famu ni yoro la quoi Ivoirien me ga doga ka koke Aïcha connaît comme il me se ka teme Ivoirien bela Ivoirien desera wa soldat libération na we dien bebla Asimi ngal soldat fla ou saba ou soldat nani ka obla Aïcha connaît kama ayni boya minge ka Aïcha connaît korota Ivoirien yen munu ngumala ka dogoya ka nini olu tigila mɔgɔw ka malo ka dɔn ka fɔ k'a ye baara min kɛ Asimi tɛ bagabaga mais Asimi bɛ se na wɛrɛ yira est-ce y'a faamu Mali kɔnɔna la donc n ko n bɛ bɔ ka nin conseil damadɔni de di est-ce y'a faamu voilà merci beaucoup malidenw aw ni ce aw ni baraji a balimakɛ n'aw denkɛ don an b'a sila jury chercheur merci